ke nima aka ni message lashama ko jeli ga su ko bajilu fle ka la me Idrissa Dramera ma inisu Dramera kana lamineni ke ayi min na bete maye Dafu Dramera ayi ma barni gambio na ne bo barni gambio fana de ne ka barni gambie Dafu Dramera deli ka Maodo Dakolo ye mais Idrissa Dramera e banulen do ye Maodo Dakolo ɲɛna fin bɔne la Bajuru Mbaye n'a fɔra ko Bajulu a man kan tɛ ka fɔ bɛɛ ye Idrissa Dramera min na bɛɛ ni Bajulu man kan Bajulu kan ka fɔ maa minnu ye i b'a dɔn wa n'i ma o ko laban na sire baw bangebaa batudenw minnu ma balimaya fara ni balimaya ma faru ɲɛna Bajulu kan ka fɔ olu cɛkumabaw de ye balimaya ma fara Jawɔrɔmɛ Kamalen min ɲɛna Idrissa Dramera Dafu Dramera inisu Bajulu lamɛn Jelikaw b'a f'i ye ko ni bɛ n sago la a bɛ Ala sago la a b'aw sago la k'a kana fɔ maa ye min ma sabati k'a kana fɔ maa ye min yɛrɛ t'a na kuma kalama ye jumɛn ye i bɔra min na n'i m'o si dɔn ko Bajulu man kan tɛ ka f'i ye bi ne bɛ k'a fɔ n ka Jawɔrɔmɛ kɛ faama ye Idrissa Dramera Bajulu lamɛn bolo a b'a la ka min fɔ a ko n'i ma de e nin tigi de Jawɔrɔmɛ kɛ min da kɔnɔ kuma tɛ falen Dafu Dramera Jawɔrɔmɛ kɛ min tɛ nkalon tigɛ Dafu Dramera Jawɔrɔmɛ kɛ min t'a yɛrɛ yira Dafu Dramera Idrissa diɲɛ ye bɔrɔso de ye o cɛ Irisu n'a fɔra cɛ bɛɛ kana laminɛ min na cɛya ma bange bɛɛ la cɛ ye fɛn damadɔ de ye o ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la n bɛ n'o fana d'i ma détail la Bajuru filɛ Dafu Dramera alibarika